December kalo kilita samba filani muka ani kile aw munu ma filɛ sanga na ka wakati an ka bolo kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wakati o cogoya la a bɛ sigi ka kunnafoni ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o watu seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu sɔrɔ ale kɔni kumana an ka jabaranin soba la min ni a ye a ka kumakan lase maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kumakan yɛrɛ bolila fɛn min kan sa o de ye assise national min yɛrɛ ni ale bɛ tali kɛ sigi ka fɔ belebele min kan ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ colonel Asimi Goita a y'a yira maliyɛndenw na k'a fɔ ko assise national nin ko ale fanga ka bon kosɛbɛ ka sababuya kɛ wele bilala maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ kana i ka tɔɔrɔya ni k'a fɔ assise national ye ale kɔnɔna la walasa degun min bɛ maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan a degun bɛ se ka dɔn cogoya min na ni ka se ka fura sɔrɔ a la. An ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka jamana koɲɛw ka taa se an ka jamana kɔkan koɲɛw ma sa ale kɔni damakasi ni ka o kɛ jani CEDEAO maaw ka sigili 60nan min ni ale kan ka kɛ kari nata in na December kalo tile 12 a kan ka kɛ Nigérakaw ka jamana o kɔnɔna la sa ka kɛ ni o ye akarakaw ta tɛmɛnen kɔfɛ min ni akarakaw ka jamana ɲɛma n'o Nana Akufo-Addo ye n'ale tun ye u bisimila Nana Akufo Addo yɛrɛ ye CEDEAO ɲɛma o ye Abdoulaye Diop a kɔni tagara Nigérakaw ka jamana kɔnɔna la min n'a ni maaba caman a n'olu sigira ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o maaba dɔ yɛrɛ kunu alamisa Abujakaw fɛ yen nɔ ani Goodluck Jonathan na a n'o ye kuma caman ni ka o falen u ni ɲɔgɔn cɛ. Banyagarakaw fɛ yen nɔ basigi kɔni o nana olu ka dugu kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ banyagaraka minnu yɛrɛ n'olu kɔni tun kelen don ka désobéissance civile la ka o kɛ u ka dugu kɔnɔna la kunu alamisa December kalo tile 9 san 2021 u ye dansigi u ka o désobéissance civile la ka sababuya kɛ an ka jamana kɔnɔ an ka ministre 3 kɔni taara u ka dugu o kɔnɔna la o kɛra sababu ye sa ka dansigi désobéissance civile ale la. Ivoirien de maa 166 min tun sigilen bɛ an ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ u kɔni taara u ka jamana o kɔnɔna la kunu December kalo tile 9 san 2021 bolimafɛn tagaliko 14 a taara ni zen ni denmisɛn minnu bɛ taa kalo 3 la ka taa se san 18 o ma Ivoirien olu kɔni ye foli kɛ an ka jamana marabagaw ye u ka bisimilaliko ɲuman na an ka jamana o kɔnɔna la ani maa minnu kɔni tun ɲɛsinen bɛ u ka lakana koɲɛw olu masa u ye foli kɛ bɛɛ lajɛlen. Yorodi Sahel kaw olu fɛ yen nɔ maa 2 o jogina nafolo caman u taara ni o ye ka tila ka taa n'u bolola telefɔni ye nin kɔni kɛra maa marafɛntigi dɔw olu fɛ sa December kalo tile 8 tɛmɛnen na maa marafɛntigi minnu yɛrɛ n'u ye ni bingani wale ta ka ni maa ninnu sɛgɛrɛ a kɛra Fasundebe ale ni Makana dugu o la ni dugu 2 bɛ ɲɔgɔn o lamini na a kɛra maa minnu ɲɛna sa olu ka lakali la u y'a yira k'a fɔ ko ni binganikɛla ninnu kɔnɔna na bolimafɛn suguya min na o de ye Mercedes jɛma ye u kɔni nana sa ka ni marifa ni ka o ci maa ninnu na a kɛra sababu ye ni ka maa 2 yɛrɛ jogin u tɛmɛtɔ la o fɛ maaw ka fɔla tuguni fana ka fɔ ko wele kɔni bilala an ka finitigilakaw ma walasa u ka se ka sɛgɛsɛgɛli ni ka a kɛ nin ko in na. Maɲina meriso maaw olu kɔni ye baarakɛmina ni ka o sɔrɔ December kalo tile 8 tɛmɛnen na baarakɛmina minnu yɛrɛ ni a bɛ tali kɛ burɛti 30 ka taa se pelle 75 o ma siyon nɛgɛma 75 o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw ni baarakɛmina ninnu dira baɲumankɛtɔn min fɛ sa o de ye ONG ADB ye ka taa se u ni ONG Levia ka bolodi ɲɔgɔn ma o ma a kɔni dira meri ma o ma a kɛra nisɔndiyaba ye olu bolo.
kabini décembre kalo tile 3 tɛmɛnen san 2021 an ka dɔnkilidala denmisɛn dɔ ni ale ye Sidiki Jabate ale kɔni ye dɔnkili kura dɔ ni ka o bɔ dɔnkili kura min ni ale bɛ wele ko Jarabi Nɛnɛ Bena. Sidiki Jabate kabini a ye nin dɔnkili in bɔ wagati min na a kɔni a kɛra sababu ye sa ni ka an ka bɔlɔlɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen ale minɛ ka taa se TikTok o ni YouTube olu ma a ye lɛgali caman ni ka o sɔrɔ bɔlɔlɔkana o la. Maa dɔw bɛ yen nɔ olu y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ Sidiki Jabate a ka nin dɔnkili kura in na ka sababuya kɛ ko a kɔni bɛnna olu ma i n'a fɔ maa dɔw yɛrɛ fana kɔni bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ ko Sidiki Jabate ka nin dɔnkili kura in kɔni ko kuma ɲɛnama fan si tɛ a kɔnɔna la ko wa ko kuma minnu bɛ dɔnkili ale kɔnɔna la k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka an ka bi denmisɛnninw ka olu tiɲɛ ka sababuya kɛ denmisɛnw fanba de bɛ nin dɔnkilidala denmisɛn ninnu ni ka olu lamɛn. Maa dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an ka dɔnkilidala ninnu ko u kan ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa u ka mara ale tɔ bɛ se ka segin so cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa sirikaw olu fɛ yen nɔ siri kɔni sanjiba o de nana siri dugu o kɔnɔna la min n'a kɛra sababu ye sa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye u sigiyɔrɔ bila ka sababuya kɛ lakanabaliya o ye sanji in kɔni kɛra sababu ye ni ka olu ka siso kɔni ni a bɛ wele nanzarakan na ko tanti ka taa ni o kɛmɛ bɔɲɔngo ye ani ka tila tuguni ka bɔlaminɛnw fana ni ka olu tiɲɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damadama tun bɛ an bolokɔrɔ bi jumadɔ in na ni k'a da aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma.